يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أبي مسارة مانيفوكا أبركادا لمي سونانيكا بيدويا إيرانا أبي كا أوكا تلي من ديفلن واتينا ني وينيتا تي في تلي نيتا كا وليكا جو أنكا جمانا كونو وكرا سببي كدانا ياتا كدا تلي نيتا كا مالي كونو فرافينا بانغا كتاسي جين فانتو بيلا تليما كرنغرني على أفلك جيمكا من فلنني أبي فاماكو فاسو جوكني جيمكا نا توبي تالي كنيوانا وليكا جو كو أسواتي كنيشي أنكا جمانا رما جمانا أبسيكا وليكي جو تنتين سانفي توغمنا تشاكي بوناسو ماوما دمسين فرما كروباكا تشي فرامسوكا ميميسيكا دوكو وكيسالا وليكا جو بكي كاسي أوما والما ويلي ببلا أوتيلا ماما ani o kaseka masala ke walma anu ka barosigi ke kaseka andadu kibariyaw la ka fesesel ke ni alsilamaya dine ta kalaje ibaye kafo hiji ajose badoye ni alaye asike mammi o kama hiji onka jamana kono kukurate kabiri islamaya bidu onka jamana kono wachi mina hiji tumbeke mautumbe bo usina onka jamana kono ka magan jamana la soro falini subola katase bulkan fe robela chilema alni asoro ni wati labanu na hiji amseka fo tagalu siraw yelemana ka sababu ke pangunu ye katase onanyo na wero bela chilema hiji mi ni abina kenyina ni oye sambafla ani mugan sabami ni anfla konnana labon bitugudi hiji musaka ko rebe tugo di onga jamana kono musaka yi amantiawa abetuga jumena nunu bela jele wala sanka seka famnya li sorala hiji tagala to la subba min be onga jamana kono na be fama maison di hajj nazarakana anyo bulika joke kase anyama ya sole ano ani anyama ba ni oye Abdul Fattah Sisi anale be nambaru sikike ukisaka malire hiji ko kata se nyina re baro be tuga jumena dabna dunu nu bela jirina maison di haji re ka bara mi dabna duni bela jirina ninka fisel ke amba jike aka fo baro na fabi na bunya mali alislamo polo bi kosobe yani angata nyefe non makate meni nyina ngalu ni ajabu soroli amina kuma di anga kramko kema ni oye usaza wal manga directeur Abdul Fattah Sisi alemi maison di haji red nyema baye aka fulike ni watina kanyeshi tilenyeta flebo bela jilema. Assalamu alaikum directeur. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Somo bidi. Amba trust alhamdulillah baratanu. Bashitila. Alhambashi fuitan alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Akera clé fly. Akera wi. Ninti teme ko folo tilenyeta plateau sans fait. Ni mami rebe tilenyeta laje akachala anga donki barula ma chiama ibela teme wal mega kuna fonu bela teme. Kanyeshi hijire la benini chesiri ni wulika jomi ni beko ke kanyeshi. Hiji bisika sabati maldum bulu tugomna ambe ifo aywa folid membi bulu kake tilinyata fleba ulani watina alhamdulillah rabbil alamin kifo kifo ka nga fele baga ubefo alhamdulillah onon be kan fele yorobe malla wo maliko kan tabarkala wala ka duawu ke ala ka ambe sabama amin ya rabbi aywa monsieur le directeur Abdul Fattah Sisi maison di haji Nazarakando ni subaye mimbe hiji takalo tola onka jamana kono ni mako ke ka maison di haji aka baranye fo emiya nyemay ibsika musoroka fo telenya tafle bo bi alhamdulillah rabbil alamin
hal sisan kifo tabarkala ki barkada ni ñingali na ni ye ñingali barkamay voilà ka maison de haji yara bara fo ka ñefo nga file bagaw ye maison de haji ye direction générale direction générale de do voilà EPA de do EPA abe fo ma malila ko établissement public à caractère administratif. Là veut dire que jamana ka service bado de do voilà min autonomie de gestion financière bala maison de haji rek mission folo min kira loi parce que maison de haji loi B de yelmana loi kuratara gouvernement de la transition fait ka hiji bara ou beta ka di maison de haji ma aka jonay la fora loi na la maison de haji a pour mission d'assurer l'organisation et la gestion des pèlerinages au lieu saint de l'islam hiji bara o bara min ke hiji kono ani bara mun ga ke ani saudiya jama ko maison de haji de benin bara en be nyanabo voilà donc a mission be déterminé do o ko fe fana décret bado tara ka maison de haji yere ka bara tableau be fese décret non kono aba fo iba fo mi mako décret portant modalité de fonctionnement de la maison de haji o ko fe décret wara fana tara o décret o ye ka hiji yere ka hiji sharia num befo depuis adam na fo alaba on be décret kono wa décret portant l'organisation des pèlerinages au lieu saint de l'islam o ko fe arrêté utara décision utara monom sega monom bina barake ka sharia num be sharia num be la bara chowa minna pour que décision munun tara ani sharia munun tara o ko se ka waliya choga minna voilà o ko fe fana an ye cahier de charge ta cahier de charge parce que comme il y a famille c'est ça loi décret arrêté décision cela veut dire que hiji yara kuma organiser follow malla ninde kera ka ama hiji yara organiser ka hoko mela min kanga min ke hiji konana donc cahier de charge tara o kofe parce que loi no ba yara ka foko cahier de charge kanga ta min be ke ka agence parce que anga hiji den famba ubita maka ni à travers les agences de voyage. Cela veut dire agence de voyage de Bouta Katanouye à Famba plus de 80%. Voilà, voilà, quand il y a voilà société privée ou de dos, agence de voyage de dos. Donc quand il y a des charges fanatara pour que ça soit bara be nyefo okono et sharia kanga boli to mina bara u fana kanga ke to mina ka fiye doron ko alhamdulillah bibina amisa ka foko maison de haji o hiji o abe sharia tara kama ka be fese ka be nyefo bara u kanga wele ya to mina malabi donc alhamdulillah maison de haji est réglementé à 100%. Cela veut dire que sharia utara foiti. Donc hiji bara be nyana bo maison de haji la. Alhamdulillah. Nga maison de haji ni blalen do singa nga jamana kona menawa. Maison de haji maison de haji yere ka ke ina fo comme direction générale min créé la maison de haji la akera amena mais sharia konte min ba yera ka fo comme maison de haji de kanga ni bara yin kai. Donc o de créa greya hiji barola donc au sharia de tarasan ka foko maison de haji o de sigira loi tara ka maison de haji in créé pour que akase ka hiji barao ke o de tara 2022 sinon maison de haji yere ada la depuis 2002 voilà depuis 2002 maison de haji jora maison de haji daela barao bekeya mais maison de haji abe dandron formalité numa mo kana to sebe ou bien mo kana formalité administrative munum beke ani embarquement ni fen au drone de maison de haji ka bara e folo mais c'est ça maison de haji yera de be o haji organisé a responsabilité opérationnelle a dira maison de haji ma ni sharia do e o ba fama ko loi o loi intara ka di maison de haji ma donc salo en ye baraketi en nyina fana bara o be 50 alhamdulillah o yede heji bara bébé abebe damine maison de hayila abe laba maison de hayila voilà acteur fuiti min be do akono ka min da bara warake maison de hayila minti maison de haji raka barakala maison de haji ka voilà munum be barake ya wure be barake maka folo akuntite voilà folo maison de haji bien juste
ka minnu bɛ hiji baaraw kɛ k'u dɛmɛ baaraw la u b'a fɔ ma contribution à l'organisation maison de haji b'u dɛmɛ de sinon mais minnu don voilà u tɛ maison de haji kɔnɔ u bɛ maison de haji u tɛ maison de haji kɔnɔ u bɛ yɔrɔ wɛrɛw la olu de bɛ hiji organiser i n'a fɔ collaborateur extérieur exactement olu de bɛ hiji organiser mais sisan maison de haji yɛrɛ de b'a organiser a daminɛna fo a laban. Donc o b'a jira k'a fɔ hiji tagalaw tɔgɔla soba min filɛ nin n'o ye maison de haji a jɔyɔrɔ bɛ kabiri i bɛ hiji yɛrɛ ŋaniya ta waati min na a daminɛ baara daminɛw bɛɛ fo ka taa se hiji yɛrɛ baaraw kuncɛli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka segin ka na i ka jamana kɔnɔna na maison de haji sen bɛ don nin baara ninnu kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa Abdul Fatah Sise e ye maison de haji yɛrɛ ɲɛmaaba ye kabiri san 2019 laban yɔrɔw la n'o ye san 2019 ye bana dɔ bɛ yen nɔ min kibaruya carina diɲɛ bonna ko kan ni o nana kɛ coronavirus ye coronavirus bana nani i cogo diɲɛ kɔnɔ a kɛra sababu ye maaw ka taga ni ka segin n'o ye déplacement ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na gɛlɛyaw nana don o la hiji yɛrɛ fɛnɛ bɛ o cogo kelen na nka an ye kibaruya sɔrɔ ka fɔ ɲinan n'o ye san 2023 min ni an filɛ o kɔnɔ hiji baaraw a tun bɛ kɛ cogoya kɔrɔ min na o baara bɛna daminɛ o cogoya kɔrɔ la i n'a fɔ waati jan tɛmɛnenw na an yɛrɛ y'a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ e tun ye tagama kɛ ka taa Magan jamana kan walasa o kibaruya duman min dira malidenw ma ka se ka taa wulikajɔ kɛ Magan jamana kan a kisa bɛ cogo jumɛn na bi hiji ka sigi a cogoya kɔrɔ la e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la n'i ka tagama Magan jamana kan. Alhamdulillahi rabbil alamin halsan kifo ka ɲininkali la an bɛ se ka min fɔ nin na alhamdulillahi o kɔni baaraw sigira ka cogo kɔrɔ la a kɛra an bolo nisɔndiyaba ye surtout an ka hijidenw ani silamɛ jamana bɛɛ ye parce que an ye san 2 kɛ hiji ma se ka kɛ 2020 hiji ma kɛ 2021 fana hiji ma kɛ voilà 2022 la alhamdulillahi an sera ka taa hiji la sinon an ye a kɛra degunba ye an bolo surtout an minnu ka baara ye hiji baaraw ye donc kɛra an bolo degunba yɛrɛ de quoi alhamdulillahi comme baaraw daminɛna a kɛra nisɔndiyaba ye kalo tɛmɛnen janvier Arabie Saoudite u ye an invité an taara u ka weleli jaabi ka ɲɛfɔ an ye hiji kan ka boli cogo min na u ye foire ba dɔ de organiser foire in u b'a fɔ min ma ko expo wala expo in na u ye silamɛ jamanaw bɛɛ de invité bɛɛ nana minnu bɛ surtout minnu bɛ hiji organiser u b'a fɔ min ma ko hiji organisateur a bɛɛ wala privé fara gouvernement kan parce que bɛɛ de bɛ baara kɛ hiji kɔnɔna na donc u y'an wele ka taa ni expo in na ka kibaruya kura minnu bɛ hiji la ka bɛɛ ɲɛfɔ an ye ka an ni société ba minnu bɛ baara kɛ hiji la fana k'u bɛɛ yira an na k'u bɛɛ invité kɛnɛ in kan voilà fɔlɔ n'an taara an kun bɛ taa bureau ni bureau mais sisan bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan voilà baara bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan siɲɛ kelen voilà k'a fɔ ko i bɛ taa yan ka bɔ yan ka taa nin na ka bɔ nin yɔrɔ in na ka taa nin yɔrɔ in na o t'a la donc alhamdulillah an taara u ka weleli jaabi u ye fɔlɔ o ka ministre bɔra ka kuma ka ɲɛfɔ an ye hiji kan ka kɛ ɲinan cogoya min na u y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye k'a fɔ an ye ko alhamdulillah an ka kɔta kɔrɔ min tun b'an bolo yani bana jugu in ka na 2020 voilà o segira ka di jamana bɛɛ ma Mali bɛ jamana ninnu na Mali a ka kota sɔrɔ Mali y'a ka kota sɔrɔ o ye 13 ani 323 ani 23 mɔgɔ 13 ani mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 300 ani 23 ani mɔgɔ 23 awɔ o de ye Mali hijiden min dira ma officiellement fɔlɔ o de ye nin ye nka n'i ka kuma latigɛ yɔrɔ la salon ta y'o bɔ wa ayi salon ta o mɔ bɔ salon ta kɛra hali a ma tilencɛ yɛrɛ bɔ salon ta kɛra mɔgɔ 6,000 ani 32 6,000 ani 32 o de ye salon ta ye mais ɲinan alhamdulillah an ka kota
bɛɛ lajɛlen dira an ma min kun bɛ ka di kɔrɔ ka kɛ min na donc kɔta kɔrɔlen de dira an ma voilà ɲina donc an bɛ ka baara kɛ n'o de ye sisan alhamdulillah donc ka possibilité d'an ma fana an ni société ba minnu bɛ baara kɛ hiji la i n'a fɔ ko u b'a fɔ min ma ko sharikati ifriqiya sharikati ifriqiya in o de ye sharika min bɛ Mina Arafa Muzdalifa baaraw bɛɛ ɲɛnabɔ voilà a tantan i n'a fɔ comme hijidenw bɛ sɔrɔ so minnu kɔrɔ voilà u b'a fɔ ko khiyam donc o ɲɛnabɔ ani dumuni ani nettoyage ani sécurité ani a taa ka segin a bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ donc sharikati ifriqiya ninnu voilà an n'u sigira ka kuma u y'u ka prestation f'an ye u y'u ka baara minnu b'u bolo kibaruya kura minnu b'u bolo voilà u y'a yira n na an n'u sigira an kumana an ye contrat signé n'u ye ani société dɔ fana bɛ yen minnu bɛ hijidenw kunbɛn Médine u b'a fɔ min ma ko sharikatul adilla an n'u fana sigira an kumana o la u y'u ka baara bɛɛ f'an ye an y'u ka contrat signé n'u ye voilà société dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ ma annakab al-aam lis-sayyarat olu de bɛ bisu ni mobile ko bɛɛ ɲɛnabɔ depuis hijiden bɛ se aéroport la waati min u ka mobile de b'a ta ka taa n'a ye hôtel la u ka mobile de b'a ta ka taa n'a ye ka bɔ Médine ka taa Maka n'a taara Maka fana u ka mobile de b'a ta ka taa n'a ye Mina Arafa Muzdalifa ka lasegin tuguni Maka n'a ka hiji baaraw bɛɛ banna u b'a ta ka taa n'a ye Jidda donc an n'u fana sigira an kumana an ye contrat signé voilà dɔw fana bɛ yen u ka alukala mana baara minnu bɛ kɛ aéroport kɔnɔna na u b'a fɔ ko manutention voilà u fana an sigira an kumana nin bɛɛ kɔfɛ fana an ni minnu bɛ hiji visa ko u b'a fɔ ko almasar al-électronique le système électronique de visa parce que ni kɔta dir'i ma wala plateforme dɔ de bɛ dayɛlɛ i ye i bɛ baara k'a kɔnɔ ka hiji baaraw bɛɛ ɲɛnabɔ a kɔnɔ hijiden hakɛ min kan ka taa olu bɛɛ lajɛlen ka document de voyage voilà a kɛra privé ye o a kɛra gouvernement ye a bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ donc maintenant u bɛ baara kɛ ni système in de kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko almasar al-électronique système électronique de visa donc contrat ani visa u bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni système in kɔnɔ an n'u fana sigira an kumana ani ninnu maaw bɛɛ ɲɔgɔn ye Makan jamana an bɛɛ kun bɛ foire in na foire yɔrɔ in na yɔrɔ kelen in na an bɛɛ de ye ɲɔgɔn ye nin yɔrɔ in na n'i ma se ka min ye bi i b'a ye sini kɛnɛ fo tile 5 de kun don ni tile 5 kɔnɔna na sigi in kɛra tile 5 voilà sigi in kɛra tile 5 Jeddah a kɛra Jeddah lasigi in kɛra Jeddah awɔ donc voilà ani pour que an ka se ka yalama dɔ fana an ka taabolo la an ni banque islamique fana an kumana lahiya ko kan donc lahiya voilà an ye protocole signé donc sisan alhamdulillah an bɛna baara kɛ cogo min na an hijiden ye ba ka lahiya sara a n'a ka hiji musaka yɛrɛ lahiya sɔngɔ bɛ don a la fɔlɔfɔlɔ hijiden kun tɛ nin sara ale yɛrɛ bɛ taa n'a ye ka taa o wari in sara Maka yan mais sisan an y'a dɔn parce que an y'a ye jateminɛ degun ba de b'a kɔnɔ parce que dɔw bɛ yen o t'a ɲɛdɔn dɔw bɛ yen voilà u bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ minnu bɛ bila u ɲɛ n'u bilal'u ɲɛ voilà u t'a bɔ a sira fɛ voilà a bɛɛ de b'a la wari ko de don wari ko a ka ko man nɔgɔn tuma dɔw la voilà i bɛ i ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di dɔ ma bon i yɛrɛ ka laɲini ye min ye i ka jigi ye min ye a t'o dafa donc maintenant an ni banque islamique sigira pour que an ka se ka dankari ni fɛn ninnu na pour que hijiden yɛrɛ ka wari n'a bɛ wari sara waati min na lahiya wari ka donc an ni banque islamique fana ye ɲɔgɔn ye ni foire in na donc k'a f'i ye dɔrɔn ko baara o baara min kan ka kɛ hiji kɔnɔna na Maka an ni acteurs bɛɛ ye ɲɔgɔn ye an discutera an bɛnna ko de kan o kɔfɛ de an segira ka na yan ka na baara kɛ an kan ka minnu kɛ an ka ka bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ an kan ka prix minnu ta musaka kan ka bɛn min ma k'an ka musaka fɔ an ka hijidenw ye. Abdul Fatah Sise e bɛ se k'a fɔ Makan jamana ka danaya bɛ Mali kan bi wa hijiko ta sira kan. Alhamdulilahi rabbil alamin ne bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na voilà u ka danayaba de bɛ Mali kan bi. Alhamdulilah voilà fɔlɔ waati dɔ la Mali tɔw kun tiɲɛna hijiko la parce que
juru cayara voilà juru cayara wariw tɛ sara et puis donc malien bɛ taa retard la voilà ou bien en tout cas a problème cayara surtout musaka ko in voilà a kun ye sewudenw degun kosɛbɛ mais bi bi in na n bɛ se k'a f'i ye ko alhamdulilayi u ka danaya in kɔni u y'a lakuraya Mali kan parce que u bɔra k'a fɔ publiquement et officiellement k'a fɔ ko bibina vraiment Mali ka hiji baaraw kaɲi Mali ka organisation kaɲi u y'a fɔ u ye jɔnjɔn yɛrɛ ta k'a d'an ma ni sira in fɛ ka ala u ka ministre yɛrɛ jɔra u ka layɛli dɔ fɛ k'a fɔ ko alhamdulillah Mali ka hiji kɔni ale ye kibaruya o kibaruya min Mali ka hiji a bɛɛ ye kibaruya ɲuman ye donc vraiment k'an fo k'an waleɲuman dɔn ka a ɲini an fɛ an bɛ ka baara ɲuman min kɛ an ka to o sira kan hali sisan donc o kɔni kɛra bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a fɔ waati min na fana hali privéw dɔ tun bɛ yen an ni minnu taara u tun bɛ kɛnɛ kan u bɛ se ka sariya kɛ ni na donc k'a f'i ye ko vraiment alhamdulillah Arabie Saoudite ka danaya kɔni bi bi in na a bɛ Mali kan surtout que ɲinan an bɛ se k'a fɔ fana an bɛ télé de la an b'a dɔn télé ɲɛta a filɛbagaw u bɛ yɔrɔ bɛɛ u bɛ Mali la u bɛ Mali kɔ kan bi bi in na an ye 2022 hiji bannen kɔfɛ dɔrɔmɛ 1 ma to Mali la dɔrɔmɛ 1 wari minnu kan ka sara a bɛɛ de sarala jusqu'à la dernière jusqu'à la dernière centime foyi ma to min juru foyi de ma to Mali la Saudiya jamana ka juru foyi tɛ Mali la hiji ko sira kan 2022 n bɛ ka préciser parce que juru kɔrɔ bɛ se ka kɛ a bɛ yen mais 2022 kɔni kɔnɔna hiji min kɛra 2022 dɔrɔmɛ 1 tout a été payé jusqu'au dernier centime dɔrɔmɛ 1 ma to Mali la privé farala gouvernement kan an bɛ se k'o fo an bɛ se ka vraiment k'an kun kɔrɔta k'a fo de façon voilà solennelle pour que mɔgɔw se k'a faamu k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni donna Mali hijiba parce que fɔlɔ voilà n'i y'a jateminɛ u bɛ ka an tɔɔrɔ n'u ka juru minnu cayara Mali la voilà juru minnu don voilà a mɛnna fana a tɛ ka sara donc nin bɛɛ kɛra degun ye a kɛra problème ye an ka baara kɔnɔna na mais alhamdulillah voilà an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que au moins juru minnu bɛ yen a ka se ka sara ka bɔ yen pour que au moins Mali ka se ka lafiya nin hiji kɔnɔna na parce que a fɔ ko dɔ ka juru b'i la voilà i bɛ taa baara k'a fɛ don o don kɔma ma nɔgɔ dɛ donc vraiment alhamdulillah bi bi in na an ye baara minnu kɛ 2022 kɔnɔ o ka wari min kan ka sara yen a bɛ fɔ min ma ko charge saoudien a bɛɛ sarala jusqu'au dernier centime dɔrɔmɛ 1 ma to Mali la salu gouvernement fara privéw kan tabarikala ayiwa Abdul Fatah Sise e ye maison du Haji directeur ye bi barosigi nafa ka bon kosɛbɛ ni Saudiya jamana ale a ka danaya ka kurakuraya anw ka jamana kan o bɛ kunkɔrɔta di ji labɛnbaw ma anw ka jamana kɔnɔ minnu sen bɛ a baaraw la ka taa se hali Mali yɛrɛ hijiden minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa Magan jamana kan u bɛɛ lajɛlen kun kɔrɔtalen bɛ don Magan jamana kan ka sababu kɛ labɛn ni baara minnu bɛ bila sen kan ka ɲɛsin hiji yɛrɛ baaraw ma ɲininkali min ni ne kan ka o tugu la o de ye kɛnyɛrɛye cakɛ bondaso n'a bɛ fɔ o ma les agences privées an n'olu cɛmancɛ bɛ cogo di ka taa se hiji yɛrɛ musakako jeli fɔlen don a la ɲina ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛ bɔ kɛnɛ kan sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na walasa an bɛ se ka o jaabiw sɔrɔ cogo min na. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ nin waati in na a bɛ ka u ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabarani so sanfɛ dɔgɔkun nin waati kelen na i n'a fɔ jɛmukan daminɛ na an tun ye ɲɛfɔli k'aw ɲɛna cogo min na
k'a jira k'a fɔ hiji tagalaw tɔgɔla suba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko maison du hajj an ye wulikajɔ kɛ ka na o so yɛrɛ kɔnɔna na bi ani a ɲɛmaaba ni o ye Abdul Fatah Sise ale ye maison du hajj yɛrɛ directeur ye an n'ale bɛ baro sigi la hiji yɛrɛ n'o ye ɲinan yɛrɛ hiji ye a baaraw bɛ cogoya jumɛn na Makan jamana ka danaya kurakurali anw ka jamana kan an da na don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa se nin soba min yɛrɛ ni an filɛ a kɔnɔ a yɛrɛ ka ca ɲɛsilen don mun ma ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Abdul Fatah Sise o de ye k'a fɔ kɛnyɛrɛye cakɛ bondasow ka ca an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ maaw doni ka taa hiji kɛnɛ kan ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an n'u cɛ bɛ cogo jumɛn na bi an bɛ don min na i ko bi n'a bɛ f'o ma ko agence privée. Alhamdulillahi rabbil alamin hali sisan k'i fo ni ɲininkali in na agence privée wala kɛnyɛrɛye o alhamdulillah an n'u cɛ kɔni a ka ɲi baasi foyi tɛ yen baasi foyi tɛ yen parce que o de ye hiji acteurs ye n'a fɔra ko hiji acteurs cela veut dire que minnu bɛ hiji baaraw kɛ olu de bɛ taa ni hijiden fanba ye donc vraiment an n'u ye ɲɔgɔn tagama ɲɔgɔn ye awɔ donc vraiment on est tout le temps ensemble voilà an bɛ cadre yɛrɛ dɔ an bɛ cadre yɛrɛ dɔ kɔnɔ u ka association parce que u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ association dɔ kɔnɔ u ka association ninnu voilà an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cadre de concertation dɔ kɔnɔ donc ni fɛn o fɛn nana an bɛ sigi cadre de concertation ninnu an b'a discuter voilà an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ cogoya min na an kan ka décision minnu ta voilà n'i y'a jateminɛ hali an ye mission minnu kɛ Arabie Saoudite ani u taara ɲɔgɔn fɛ mission in na voilà an seginna ka na fana an y'o contrat kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà an ye hiji prix di waati min na fana an farala ɲɔgɔn kan ka hiji prix di ɲɔgɔn fɛ lancement min kɛra hiji baaraw k'a fɔ ko hiji baaraw filɛ nin ye u bɛ daminɛ u kan ka ɲɔngiri nin waati in na nin baara ninnu bɛ an ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc k'a fɔ i ye ko bon vraiment an n'u cɛla ka ɲi voilà hali ni gɛlɛya dɔ bɛ agence ta fan fɛ bon o ye ka olu yɛrɛ b'a o kalama o ye ka da agence yɛrɛ cayɛlɛn sira de kan quoi agence privée ka ca o ye gɛlɛya ye min vraiment a bɛ agence kan o gɛlɛya in fana bɛ se an fana ma an ka baara kɔnɔna na n'a fɔra ko i bɛ baara kɛ ni agence 400 500 voilà o baara in a ma nɔgɔn o tɛ baara nɔgɔ ye donc o de ye gɛlɛya min bɛ baara taabolo la sinon n'o kɔni bɔra la ni caya in tɛ kɔni vraiment o fana à chaque fois que ni ko dɔ kan ka kɛ ni agence nombre lajɛ wala gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ olu yɛrɛ agence yɛrɛ olu de farala ne kan k'an dɛmɛ pour que au moins an ka se ka texte ninnu bɛɛ kɛ pour que au moins an ka se ka baara kɛ de telle façon que voilà u ka baara ka se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na pour que Mali hijiden ka se ka lafiya hiji kɔnɔna cogo la parce que ni agence cayara ni agence sera hakɛ dɔ ma voilà a bɛ gɛlɛya trop pour que i ka se ka baara ɲuman kɛ donc o de ye gɛlɛya min bɛ yen sinon n'o kɔni tɛ alhamdulillah n bɛ se k'a fɔ ko vraiment il y a vraiment pas de problème a bɛɛ ka ɲi et puis donc an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà hali an ka commission ni fɛn minnu kɛra u bɛ don a kɔnɔ an ka conseil d'administration u bɛ siège a kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ u b'a kalama an bɛ ɲɔgɔn concerter an bɛ hakili di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka baara lata ɲɔgɔn ɲɛfɛ cogoya min na an b'o kuma kɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ voilà an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que baara ka se ka kɛ cogo ɲuman na min bɛ Mali hiji lafiya min bɛ tɔgɔ ɲuman di Mali ma an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya foyi to ani ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah halisa o jɛɲɔgɔnya walima baara ɲɔgɔnya min bɛ aw ni agence privée ni ɲɔgɔn cɛ ala k'o sinsin ala ka kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin aw cakɛ bondaso walima a kulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma Abdul Fatah Sise o bɛ a to an ka se ɲininkali dɔw ma joona joona min ye hiji bolodara ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na ni o ye 2023 ye san 2023 an bɛ o kɔnɔna na hiji sɔngɔko a musakako i bɛ se k'i da don a la ka a ɲɛfɔ an ɲɛna maa ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ Makan jamana kan hiji musakako a bɛ cogoya jumɛn na i k'i da don a la ka ɲɛfɔ alhamdulillahi rabbil alamin ni ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ voilà parce que sisan ŋunuŋunukan cayara hiji sɔngɔ kan malgré que an bɔra ka
ka ɲɛfo wala mais halisa an bɛ a détail di mɔgɔw ma pour que o ka se ka faamu hiji musaka comme y'a f'i ye cogo min na an bɛ taa Saudiya jamana kan hiji bɛ kɛ Saudiya de la a fanba a bɛɛ bɛ Saudiya jamana de kan donc depuis hijira bɛ se Medina waati min na fo a bɛ taa Jida ka lasegi ka segin a ka jamana na donc ni bɛɛ de bɛ kɛ Maka donc k'a f'i ye dɔrɔn ni hiji musaka a bɛɛ bɛ dépend Saudiya jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu d'an ma wala a bɛ dépend de la donc hiji musaka pour que a ka se ka dɔn wala baara dɔ de bɛ yen fo a ka ɲɛfɔ ka fɛsɛfɛsɛ pour que mɔgɔw ka se ka faamu wala n'i y'a jateminɛ n'i taara Maka u b'a fɔ min ma ko transport terrestre o ye mobile bɛ hijidenw ta k'u ka déplacement bɛɛ kɛ ka bɔ aéroport la ka taa u ka hôtel la ka bɔ Maka ka bɔ Medina ka taa Maka ka bɔ Maka ka taa Mina Arafa Muzdalifa ka segin ka na Maka ni mobile minnu bɛ nin baara in bɛɛ kɛ o sɔngɔ a b'a dama wala a b'a fɔ i b'a fɔ min ma ko an-naqaba al-amma lis-sayyarat n'o banna dɔ fana bɛ yen minnu bɛ baara kɛ hiji yɛrɛ kɔnɔ misaliya bɛ kɛ hiji tile 5 in min bɛ kɛ Mina Arafa Muzdalifa a b'a fɔ ma ko les charges saoudiens du hajj donc prestation min bɛ kɛ o kɔnɔna o fana prix b'a dama ne ye prix fɔlɔ min f'i ye transport terrestre a bɛ taa fo 60,000 la voilà baara minnu bɛ kɛ Mina Arafa Muzdalifa prestation Mina Arafa Muzdalifa dumuni ko ana ji ko ana sanuya ana matla ana tanto ana ka baara fɛn bɛɛ a bɛ taa fo dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ 1,000,000 na sinon 1,000,000 ni bi 8 1,000,000 ni bi 9 a bɛ taa fo o la ni ye transfert ni fɛn ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o bɔra la wala baara dɔ fana bɛ kɛ aéroport kɔnɔna na minnu bɛ hijidenw ka bagage an'u ka minɛnw an'u ka déplacement aéroport kɔnɔ u b'a fɔ ma ko al-wukala al-muwahhad manutention des aéroports o fana a bɛ taa fo 30,000 ni kɔ la n'o bɔra la dɔw fana bɛ yen ala min bɛ sara u ka ne ye système min f'i ye a bɛɛ bɛ sara o système kɔnɔ o ye visa o ye assurance o ye ni an ye lahiya n'an y'a o fana fara kan ni ne ye ninnu fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa fɔ 60,000 la donc n'i ye ninnu dɔrɔn jateminɛ e tɛmɛna voilà à peu près 2,000,000 dɔrɔn de b'a jɛ i ni bɛ ni bɔra la fana i bɛ taa lajɛ k'a fɔ ko ala musakaba dɔ fana bɛ yen min bɛ sara o ye hôtel min bɛ taa Maka ani hôtel min bɛ taa Medine ani dumuni min bɛ kɛ Maka ani dumuni min bɛ kɛ Medine n'i ye nin yɔrɔ in lajɛ wala hôtel ninnu ani a bɛ dépend i bɛ hôtel min ta mais o kɔni i tɛ se ka nin ninnu kɔni bɛɛ ta hiji kɔnɔna na k'a fɔ ko i bɛ se ka nin bɛɛ ta a bɛ jigin 1,000,000 duguma a tɛ se ka kɛ a bɛ taa fo 1,000,000 ni ko ou bien 1,000,000 ni 500,000 ni fɛn hôtel min bɛ taa Maka ani Medine surtout ɲinan baara min bɛ Maka ɲinan parce que u ye hôtel camanba de ci u bɛ k'u lakuruya donc nin bɛɛ nana ni gɛlɛya ye hiji ko la hôtel da bɛ sɔngɔ bɛ gɛlɛya o la voilà a bɛ dépend fana condition wɛrɛw la n'i ye hôtel ɲumanw ta minnu voilà minnu degré bɛ ɲɛfɛ u b'a fɔ ko les étoiles voilà o fana prix b'a dama n'i ye nin jateminɛ an ye minnu fɔ déjà voilà e kɔni e tɛmɛna 3 kan ou bien dɔɔni de b'a 1,000,000 donc ka fara nin bɛɛ kan fana musaka wɛrɛ fana bɛ yen o ye avion billet voilà pankuru billet n'i y'a ta fɔlɔ an kun bɛ se k'a sɔrɔ 1,000,000 duguma mais sisan a bɛ taa fo 1,000,000 1,50,000 parce que ala taji sɔngɔ yɛlɛla gɛlɛya bɛ duɲa kɔnɔ wala bɛɛ y'o santi k'a fɔ ko taji kun bɛ taa fɔlɔ wala ani sisan o tɛ kelen ye depuis kɛlɛ ninnu daminɛna duɲa kɔnɔ ani lahira kura min bɛ yen ani gɛlɛya min bɛ yen ani bana jugu ani fɛn caman bɛ yen min y'a to
voilà taji songo yelela hal munun be moto boli ou bien o be mobile boli ou be se ka santi ka foko o yelela donc avion koni voilà avion fana c'est Abdul Fattah Cissé donc ni ni be fara nyonga donc vraiment ne hakilla an ye prix min fo ka foko million nani ani wa bisaba ani saba ani keme fla ani bishegin duru gouvernement ani million nani ani wa keme ni wa bisaba nduru privé ni nun jatimine afoko bon vraiment ni musaka en koni ani bara mbeke vraiment c'est très raisonnable wana galia manga ou bien mo kanga ni famuti ka famu ka foko bon vraiment ni do ya ira ka foko mat me voyager hijile en follow wa keme mo la voyager do re ko hiji war ntete me million ngele ni doka me ko ka ti restro fo million nani na bi ko wakati temenuna ko mo voyager wa keme wala ali hiji ta wari ret nte wa bi yoro wa bi shegin bo abisa ke mais 600 compter voilà bien yala mana abisa ke wati dola voilà wati dola mo ko bise gata fenna wati ani 650 600 voilà voilà 600 tabolo men be 600 ani situation men be 600 ati mo ko permettre ka foko ibise kata higila nini prix non hali tseka miri voilà hal min be ka fo yara ka foko anga karefe jamana no ka prix o de ni o tse ake cogoya si la ne ye min f'i ye a b'a yira k'a fɔ ko nin prix hal musaka min kan ka sara Saudiya la dɔrɔn hala tɛ se ka o yɛrɛ musaka ninnu yɛrɛ bɛ an kɔni ye kibaruya dɔw sɔrɔ Facebook ni bɔlɔlɔ siraw kan k'a fɔ ko Kɔnɔwari ta bɛ taa million 2 la Senegal ta fɛnɛ million 2 ye o kuma ninnu o ye kibaruya sɔrɔ a la voilà bon ne kɔni y'a ye réseau la comme i y'a ye réseau la cogo min na sinon ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye peut-être que jamana dɔw bɛ yen u bɔra k'u ka fɛn u bɔra k'u ka prix di voilà mais u m'a fɔ officiellement fɔlɔ mais o baara in mɔgɔw y'a faamu cogo min na o tɛ ten voilà u ye prix dɔ fɔ voilà prix in voilà u b'a fɔ min ma ko prix farankan dɔ bɛ k'a kan cogoya dɔ la voilà o ye subventionné des prix subventionnés o prix subventionné cela veut dire que voilà e bɛ nin sara mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min b'a to dafa i ye o kɔni o tɛ voilà o kɔni o bɛ se ka kɛ voilà n'o kɔni don an bɛ se k'o faamu ten mais k'a fɔ ko hiji bɛ kɛ ni nin prix min fɔra yen a tɛ se ka kɛ avion ta ka bɔ n'i y'a jamana kan ka taa e ka lajɛ dɔrɔn bi na n'i bɔra e k'a fɔ ko i bɛ taa dɔrɔn umra la voilà o bɛ joli de f'i ye billet o ye billet commercial min tɛ hali charter ye parce que charter n'an bɛ taa hiji la an bɛ taa ni charter ye charter o ye vol direct ye voilà i tɛna jɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ ko i bɛ transit kɛ voilà a bɛ hijidenw degun a degun fana ka ca a problème ka ca donc maintenant an bɛ taa vol direct la o wari ka ca parce que avion bɛ na vite ka hijidenw ta ka taa n'u ye donc o wari in ka ca mais hal minnu b'a ta régulier la sisan i ka bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko i bɛ taa Maka sisan ani vol régulier y'a dɔn voilà million 1 ani ko de don hali bi bi na donc k'a fɔ ko hiji bɛ kɛ ni million 2 ye o kɔni o kuma dɔrɔn de ye mɔgɔ min ye nin fɔ kɔni a ye mun donc maintenant kibaruya minnu fɔ minnu fɔra réseau kan réseaux sociaux kan bɔlɔlɔ sira fɛ o kibaruya ninnu o tɛ kibaruya jɔnjɔn tɛ o tɛ kibaruya jɔnjɔn ye et puis tiɲɛ tɛ nin kibaruya ninnu na mɔgɔ minnu y'a fɔ u y'a fɔ dɔrɔn ten surtout voilà e kun ye jamana dɔw tɔgɔ fɔ voilà ne kɔni tɛ jamana tɔgɔ fɔ mais jamana ninnu e ye min tɔgɔ kɔni fɔ o ma u ka prix di fɔlɔ donc mɔgɔw ka sabali u k'u kɔnɔ n'u y'u ka prix di don min na u ka bɔ ka comparer ani Mali prix kan k'a lajɛ mun na u ye prix min di ani Mali prix u bɛna dɔn k'a fɔ ko an ye prix min di c'est très raisonnable mɔgɔ min dɔn o prix a man ca voilà. ayiwa hiji yɛrɛ tagali a joie dara wa a date fixera an bɛ don min na komi bi bon hiji bɛ kɛ mois de juin kɔnɔ voilà mois de juin labanni de la a bɛ kɛ donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna inchallah yanni le 15 juin kɔni o y'a sɔrɔ déjà volu daminɛna donc a bɛ kɛ mois de juin kɔnɔ précisément 28 21 29 juin o de ye hiji waati ye mana arafa bɛ kɛ nin waati in na donc maintenant an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka tagaliw daminɛ 2 semaines ou bien 20 jours à l'avance voilà
ni mɔgɔ bɔra min na ka u ka segili fana ka programmer n'u bɔra dɔrɔn tile 3 tile 4 kɔfɛ o bɛ segin ka o ye vers le 5 le 6 juillet voilà segiliw bɛ daminɛ donc baaraw bɛna kɛ ten mais an ma programme di fɔlɔ o ye dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔ ye pour que u ka se ka jate minɛ an bɛ fourchette min kɔnɔ ni hali n'i ye calendrier yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ bon hiji bɛ nin fourchette in de kɔnɔ voilà fin juin donc voilà yanni o waati cɛ tagaliw bɛ daminɛ ni hiji banna dɔrɔn vers le 5 juillet tagaliw bɛ commencer ka programmer o waati ninnu na voilà donc baara bɛ kɛ ten. alhamdulillah ayiwa Abdul Fatah Sise maison de haji ɲɛmaaba ni ma ko k'e ka bilasiralikan di Mali hijidenw ma i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ bari tuma dɔ la hiji anw ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ taa kɛnɛ kan a dɔ bɛ dɔ la u tɛ formation réelle yɛrɛ sɔrɔ walima hiji yɛrɛ kɛcogo ɲuman batoli ka taa hiji kɛnɛ kan a dɔ bɛ dɔ la fɛnɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ bɛ taa don maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an minnu ye kunnafonidila an b'a kibaruyaw sɔrɔ ni ma ko k'e ka bilasiralikan kɛ ka ɲɛsin hijiden ma k'u banba hiji kɛnɛ kan i takun ye bato min ye ka se k'o baraji sɔrɔ i ka segin n'o ye ka na faso kɔnɔna na e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ Mali hijidenw ye bi. Alhamdulillahi rabbil alamin ni ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ vraiment an bɛ min fɔ k'an ka hijidenw bilasira n'o ye o de ye u ka sabali voilà u ka sabali hiji ye sabali de voilà hiji bɛɛ de ye degun ye hiji a bɛɛ de ye degun depuis b'a daminɛ yan a bɛɛ de ye degun ye n'i y'o jateminɛ i y'a faamu te n'ala sɔnna cayalenba i ka hiji bɛ nɔgɔya i bolo cogo min na maintenant k'a ɲini u fɛ fana u ka formation ɲumanw kɛ hiji ye formation de maintenant n'u bɛ se ka vraiment temps ta ka na maison de haji la yan ka formation kɛ parce que maison de haji dayɛlɛlen don hijiden bɛɛ ye pour que u kana formation kɛ waati bɛɛ ye privé fara gouvernement kan o bɛɛ voilà waati bɛɛ u bɛ se ka na formation kɛ yan donc vraiment o k'u hakili to nin yɔrɔ in na n'i ye hiji n'i ye formation ɲuman kɛ i bɛ se ka hiji ɲuman kɛ n'i ye formation ɲuman kɛ i ka hiji bɛɛ bɛ dɔn i bolo cogoya min na de telle façon que i tɛna degun foyi sɔrɔ i ka hiji kɔnɔna na n'i ye formation ɲuman kɛ i mago yɛrɛ tɛ de délégué la i mago tɛ encadreur la parce que i bɛ fɛn bɛɛ de faamu voilà a bɛ ɲɛfɔra i ye i y'a bɛɛ ɲini k'a dɔn yanni i ka taa donc n'i yɛrɛ y'a daminɛ k'a lajɛ ka formation kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ja ni kun ma nin kɛ ne kun tɛ se ka hiji ɲuman yɛrɛ kɛ donc vraiment nin côté in n bɛ banban kan n bɛ insister k'a f'u ye ko vraiment o k'u hakili to nin yɔrɔ in na n'i kɛra privé o i kɛra gouvernement o formation a ɲini i k'a kɛ a bɛ kɛ maison de haji la yan a bɛɛ bɛ kɛ yan a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ i ye karamɔgɔw bɛ yen karamɔgɔ jɛlenw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw former ka hijidenw former uniquement pour que ka se ka hiji ɲuman kɛ donc ni yɔrɔ in. o b'a jira k'a fɔ hijiden i kan ka wuli kuma na. awɔ. voilà hiji ka wuli kuma la voilà walasa hiji baaraw a bɛ se ka nɔgɔya i bolo cogo min na. exactement ka sababu i kana to dernière minute la voilà ni parce que n'i tora dernière minute la gɛlɛyaw ka ca gɛlɛya ka ca n'i tora dernière minute la hali organisateur yɛrɛ bɛ sɛgɛn voilà n'i tora dernière minute la baara tɛna nɔgɔya hali ni gɛlɛya dɔ y'i sɔrɔ dɔrɔn c'est fini a bɛna kɛ a bɛ k'i bolo degunba de ye i ka hiji la n'ala ma voilà n'i ma chance yɛrɛ sɔrɔ i ka hiji yɛrɛ bon a bɛna dɔ ba la de telle façon que vraiment n'i wulila waati min b'i permettre i ka se ka i ka baaraw bɛɛ kɛ i ka formalitéw bɛɛ kɛ ka formation kɛ voilà i ka baaraw bɛɛ ɲɔgɔn donc vraiment ka f'u ye u ka wuli joona ka taa u tɔgɔ sɛbɛn surtout an ye date dɔ fɔ ko le 5 mai o ye 5 mai k'a sɔrɔ déjà minnu b'a fɛ ka taa hiji la u y'u tɔgɔ sɛbɛn gouvernement o privé o bɛɛ y'u tɔgɔ sɛbɛn nin waati in na pour que vraiment an ka se ka temps sɔrɔ temps min b'an permettre an ka hiji baara tɔ ninnu kɛ kɔfɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn. tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka an bisimila walasa ani ka se ka nin barosigi in kɛ ka walawalali yɛrɛ caman di malidenw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hiji kunkanko kɔrɔfɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ cakɛ bɔnaso min ɲɛmaya la ni o ye maison de haji a yɛrɛ ka baara ye min ye ka taa se ɲinan yɛrɛ hiji san 2023 min ni an filɛ
kɔnɔ a labɛnw ni a kisaw bɛ cogo min na ani Saudiya jamana yɛrɛ cɛ bɛ cogo di aw yɛrɛ ni agence privée cɛ bɛ cogo di ka taa se hiji yɛrɛ musaka ko a kuma cayalen min bɛ tile filanan bɔlɔlɔsira sanfɛ da nin na don nin bɛɛ lajɛlen na an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliba sɔrɔla a la an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ni maa ko k'e ka dakuruɲɛ kelen fɔ ka nin baro kuncɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Voilà min bɛ fɔ dɔrɔn k'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka filɛbagaw bɛɛ fo ka gouvernement de la transition fo min y'an dɛmɛ an sera ka texte kɛ min y'an dɛmɛ salon an sera ka hiji ɲuman kɛ vraiment halisa an jigi bɔ maliyɛn bɛɛ kan k'an dɛmɛ ni duwawu ye k'an dɛmɛ ni ni bilasirakanw ye pour que an ka se ka hiji kɛ ɲina lafiya kɔnɔ. Merci beaucoup. Merci beaucoup. I Cisse nin bɛ dansigi aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ wulikajɔ kɛra ka na maa min fɛ bi o ye maison du Haji yɛrɛ ɲɛmaaba ye Abdul Fatah Cisse ale ye an bisimila an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla a la k'a ɲini masa Rahamani fɛ ɲina hiji ala ka a taga ni ka seginw nɔgɔya ala ka kɛ bato ye bato minɛni ka kɛ baraji ye ka ɲɛsin hijidenw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana basigi ni ka a kolo suma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔkɛnɛ. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية